Assalamu alaikum an balima silamɛw bɛɛ lajɛlen cɛ n'a muso an b'aw bɛɛ fo k'aw ni sɔgɔma. Ala ka tile hɛrɛ jaya, Ala ka si ni kɛnɛya laban ko ɲuman d'an ma. Nin ye ne Maître Badini ye, n nana ni Ala tɔgɔ wɛrɛ ye ko n mana tila ni aw cɛ maa minnu bɛ sanu ɲini damada mɔgɔw. Nin ye Alu ka Ala tɔgɔ le ye, an hakili b'aw la. An nana ni Ala tɔgɔ nin ye ka n'a di an na aw ma walasa a ka se ka sanuba kari ka se ka an balimaw dɛmɛ n'a nafolo ye. Yani n bɛ kuma daminɛ ka ɲɛfɔli kɛ n b'a ɲini aw fɛ aw ka abonné an ka chaîne kan. A ye abonné an ka chaîne kan, a y'an ka notification ninnu a kana ɲina k'o like pour que n'an ye video bila a kana fɔn a ra. Aw kana ɲina fana k'a partager walasa an balima minnu tɛ nin ko in kalama u ka se ka bɔ a kalama ni ka nafa n'an ka Ala tɔgɔw ye. Masha Allah, Ala tɔgɔ bɛ baara cogo jumɛn? A bɛ baara tile 21 de kɔnɔ. Tile 21 in kɔnɔna na n'Ala sɔnn'a ma, i bɛna kabako caman sɔrɔ Ala yɛrɛ ka kabakoyaw la. A b'a kɛ de a bɛna y'a wari sun sɛbɛn papier kan siɲɛ 700 ani siɲɛ 7. A bɛ ka waati fitinin nin min ye musalisi ye a b'o sɛbɛn ka fara kan. N'aw bɛ sanu de fɛ, n'aw bɛ warijɛ de fɛ, n'aw bɛ fɛn min fɛ a b'o ŋaniya don a la. N'a tilara o la a bɛ sɔgɔ k'a sɛbɛn nasi la k'a nasi bɔ a bɛ y'a wari sun nasi bɔ siɲɛ 700 ni siɲɛ 7. A bɛna ka waati belebeleba n'o ye murabaw ye a b'olu ci k'o fana fara o nasi fara a kan. A b'a cɛmancɛla waga k'a ka ŋaniya sɛbɛn a kɔnɔ. A wurudi bɛ kɛ tile 21 mais a bɛ tilan tile 14 ani tile 7 n'i y'a fara ɲɔgɔn kan a bɛ kɛ 21. Tile 14 na wurudi bɛ kɛ cogo jumɛn? Lon bɛɛ sufɛ a bɛ y'a wari su wurudi siɲɛ 23 ani siɲɛ 800 ani siɲɛ 2. Siɲɛ 23 ani 800 ani 2 lon bɛɛ sufɛ. Ni tile 14 dafara a bɛna yɛlɛma sisan k'a kɛ siɲɛ 23 ani siɲɛ 800 ani siɲɛ 3 tile 7 tɔ kɔnɔna na. Donc o tile 21 bɛ taa dafa tuma o tuma a bɛ commencer ka sanu kari. Mais n'aw tilara wurudi la a bɛ jija a bɛ to ka nasi nin mɔ fo ka taa se tile 41. Tile 41 yan'a bɛ dafa n'Ala Taala sɔnn'a ma a bɛna fɛn sɔrɔ sanu na walahi fɛn min bɛ se k'a ka ɲɛnamaya garanti ta nafolo sɔrɔ sanu nin kɔnɔ sanu baara in na ye fɛn min bɛ se k'a ka ɲɛnamaya garanti ta yan'a si tɔ bɛɛ lajɛlen cɛ. A baarabagaw Ala ka barika don aw fɛ. Maa minnu limaniyalen don n'o ka Ala la ka lara ko Ala kumakan bɛ mako ɲɛ. Hali bi Ala k'aw nafa n'a Ala tɔgɔ barika ye. Ala k'an bɛɛ lajɛlen kunnaja aw ni ce k'aw salamu alaikum.